Balimao ali nyokuma très urgent et très chaud. Balimao Mali ni Mauritanie frontière, Mali ni Algérie frontière, ani centre Europe fan fela la attaque de beka ke fan bebi. Mais amba foko Mali armée victoire ke Kidali en fan fait. Mais kona Europe fan fela la jatike wale mogo ko kona posu ko contrôle bo lubulu antaro no ye tien yi do ya démenti. Mais armée malienne keni Kidali Mali armée ye contrôle Mali armée ye victoire ke Kidali konobi ou ye tien di. Ça c'est la vérité. Général Gamou yɛrɛ de Kidali. Mais Mokti mara yɔrɔ fanfɛla la, embargo bɛ ka kɛ, école bɛ ka fermer, bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na bi. École baden de bɛ ka fermer bi, faute de carburant. En même temps aussi, n bɛna maliyɛnw bɔ fili dɔ fana kɔnɔna na bi dɛ. Maa minnu bɛ k'an kɛlɛ bi, désormais aw kunu wele ko diya bon a ka ɲi sa, n tɛ fɛ k'o tɔgɔ ninnu fɔ parce que Facebook b'a signaler. Mais an bɛ tila k'o ka dɔ ma vidéo dɔ ye. Donc maliyɛnw, poste contrôle min bɛ ko na, ko attaquera. Voilà. Jeune Mioro attaqué et en même temps aussi bloc ici va continuer que l'ere mara yoro fanfela la ni embargo kara l'ere ka l'ere be Mali ni Mauritanie frontière de la kata Tombouctou côté fanfela la bon l'ere kaou on debe carburant di Mokti kauma on debe malo ni fariniu ani tulu l'ere kaou do bodi donc embargo mi kelefle l'ere ka on va permettre Mokti kaou bena segen doni Motika ka dumuni bebe bo lere de fanfela la nye mun sebeni bo jatke wale mogo nunu be fere ka Congo de créer ka segen yere Amadou Koufa kale kanido Koufa nga nyogo sogo dun ko suna kata dabla depuis oro la ba do nga foko ko rebe ko inko ma mena do détail wara wula donc c'est ça anye information do fana soro tuguni malien o ye jume ka fo malien nyana ka fo ambe oro mina ko bi Mali université chamambe no olu ga yoro fermé de faute de carburant. Voilà, faute de carburant. Agno Euro chama sebeni. Donc c'est ça. Mon évêque kebi. Nye ekirota. Mena kalamalien de beladjelin kaye. Angana bi Philippe konana fieu. Donc mon bebi. Anga surasu uye wuliga joke. Utara Euro chamana chana uyu sego ke angana nyoko negede. Uyu sego ke mais chena blocus bebi. C'est un blocus qui est très organisé. Jatike wale mo munu be kan kele bi vraiment malien ou be oro mina bi ou déterminer nous ne angani amanga armée ko et amanga surasu soutenu mais ce n'est pas du tout facile. Voilà. Général Gamouka somi tira au vidéo flemono vidéo ila mais musique ba koro mais musique oro bala mais vidéo ila la jatike wale mo ko tara Général Gamouka oro chi voilà aéro photo fleni. Les Gamouka so de Chile tata kila le gouverneur yo ka sochi et Gamouka oro de ta yoro mi chira donc Gamoutara yoro visiter de akun chira mena mais Gamoutara kata yoro visiter de donc ameka kuma offre yoro fana maintenant donc anye information do fana soro tuguni ko Ibou Sida blaga page ça fait de ko gouverneur ko ambassadeur Kourado nana ko urayo mogo ga ambassadeur do nana ko vraiment ko o tara dugu la kay fara ka dugu la donc amena tla ka enquête do ko la ambe soro ka boni détail do yi anga nga mu fo malien na mbo fo wora la donc wora tebe ko fe ka bala jeune Afrique mogo ya bla ko aywa ko avion ko gelawe na do avion ko la de anyo woro fana me ambe tla ka détail do la voilà ambe tla ka détail do la okay take this one here. Okay. Now you close the door. Close the door. Love you. Okay. Voilà. Maintenant, c'est ça. Et en voilà information de Fana Messan. Oye Jumeni, ou bora ou ko mogo nunu ko. Ou bloqué ici, jatika wale mogo ko bloqué ici ke kona oro fana la. Voilà, il revendique l'attaque de la prise de contrôle total des 3 emprises militaires à Kona et Mokti. Anga sorasuka posu sababe bi. Ko jatike wale mo clair ko be contrôle nanga armée la bi. Le jeune revendique aussi la prise contrôle total d'un checkpoint de Gatsia. Bon antaro no tiene kan be Gatsia mo soutenir parce que le Mali ka côté là. Donc agno information nous soro amena do détail ou kono. Information mi yere ka gelena bela jeleni
an ye enquête do ko kan mena o kala nya a fenge yoro do la me fait aïsi jamana dembela jere nga njorome. Le djihadisme au Sahel, le vrai visage d'une guerre de pillage. Aye nous kuma la mede. Maintenant ken vidéo là, nya yoro ye ngome ka ngin de vidéo da mena, mais maintenant a préparer vidéo référence sanno. Maintenant ne be sebu tungara angani combat au kera amboranye d'état oudi. Maintenant be na solution fo. Ina fo ni sigara ka tukono mena sika ka tukono malien be siri ala yi siri. Mali surasu nantura tanchukala Mali be bi jatika wale moko tike kono. Par exemple, où est bloqué que l'Ereka. L'Ereka ou on lebe moktika ou demeni dumunu ni foni. Anga office di Niger nanga molo be ba orola bibina. O contrôle be bina jarana ka moko de bulubi. Nambe fe anga gagner bina jarana no contrôle anga bo confusion kono. Ne se kutu ngaraba fo bela jelengena. Nambe fe ka gagner anga bo confusion kono. Confusion jumengi. Nyogon jalaki baou. Nyogon jalaki babe namunela. Farafarali bora jona bora asimi de la. Malion. 2022 ni bite kelende. Bon, tant que Malion de ma fara nyogon kaka anke kelingi. Antise ka nunu kele. 2012. Oube kidali mina wakati mina. Ka Tombouctou mina ka gao mina. Ouka soro. Malion be kun farafarali ndo. Malion do kumeta radio sous la Bamako kono. Kata ATT la gouchi. ATT fana kumbe bo. Ale kumbe kuma chama fana fo. Ale te tienre fana fo mougo ngena. Donc, sogo fasalendo muru damandi. Maliko keraudi. Ala kan kiso nyongo verema. Nambe feka gagner keleina. Ne solution fo mbe sigakam. Ay asimi goita boui. Parce que ne asimi ma ngena mai. Ni ka jamana be guerre lata. Mamunu minele me bolubla. Et c'est là mogo fa mene ku don kasola katla kulu ga fara eka ambe fara eka ka je hal ni asimi dona arjena kono bi malien do te songa do kono hal ni asimi gota dona arjena kono bi malien do te songa do kono parce que ta fait nous asimi akono robeta jana ma kono parce que autorodi binabe ka munke asimi be ko kelenike ki mine ki boy dew ni muso koro ngalon fana ka ngalon tike ka noraila. Tant qu'au phénomène de Sénat, Amni Mamounu Bekela, faut qu'en santé sous là. Je vais être très honnête. Et puis, mbe ni fait un calan quoi. On te fait qu'un fait un calan. Mbe fait malien beka bo fili de là. Anga bo fili de là. Fili o jumeni. Yere jalaki bay kuma be ambe yere jalaki la. Karibira mankele mbe fampe bi. Anga sitaru blokele mbe oro chamana. Ntena ndado oro na. Mali sitaru nteka bo dugu de la kana dugu de la bini ataki make. Munu be kaun kele de olu tege di nyogo ma de kaun kele anye be na marfa tigi munu be ka Mali kele bi olu ye marfa ci nyogo na ka teme ka nyogo nga mogo faka ka teme mulu klara ku utusuda ka yafa nyogo ma ki tege di nyogo ma ka tlaka on kele par exemple an kuna ko ko ay kale ala de kale ti yafa alebe asimi de be don kasola abolo ko Mali aka propriété privée di asimi bolo kale de malien be wulu ni kuma fo mu mandi ale klula ale bobo ki kele. Et puis aller au les révolutionnaires. Asimita les révolutions de définition donc. Ne que même pour Mali sur la na attaquer mon kera kidali bina tora ka dafa flala. Mogon mbe songa kidali nede. Je vais être très honnête avec vous. Nde feka do détail do la nyekuma sauter di. Mais armée kene baraka nga tienfo. Anye général gamu ay bara fanake. Mais dans on doronema. Donc anga bo confusion kono. Anga bo confusion kono be sikaka. Ah, station tigu de bane be ka essence ferré. Ah, segu tongara, ale de be ka bina publicité ke. Jam se ka bina publicité ke kateme bubu mabel ka. Aw de be bina toko fo dongo du. Bina aw de bina ke stari. Aw te shino na ma bina toko fo. Ni ne ya fo kirimundu, mais ne aw ya fo kirimunte. Ne kabako ide. Pourtant que abe koflan jegala Mali kono, justice de vitesse tant que abe injustice la, aw te gagner nous contrôle là. Billahi talane de fleka fana. Nete bina fait. Parce que ne b'a bina te sur la main kelela. Ne b'a bina be français de ka barala. Mais mon au cas dans ma vidéo doy. Français be ka bina nglanchugo me en contrôle mettre la ko dans ma vidéo ke membo ke chinindi. Voilà. Donc bora kumala
malien minnu bɛ faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ko fa b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari cuma b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko 2 tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko 2nan sabanan bada 1 € 97 2 € 100 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ ciao